الحمد لله رب العالمين يخلق ما يشاء ويختار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي بتقوى الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وتعظيم شعائره، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وإن من أعظم شعائر الله بيته الحرام وما يتعلق به من عبادات وحرمات. قال الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. أبارك فكاتا كولي من دون كال بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. تنوب عليه دافع بيتكيدو يخلق ما يشاء ويختار. على بفن لني مياجا أكفن للونا أبي فن سوغاندي كابولا نمياجا. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيارة. سوغاندي اللي بعلى دي بولو أبي فن لمياجا أكفن للونا أبي فن سوغاندي ولا نمياجا. هذا ما دي نفهم أبي إلا فيها كوشامان بافا مكافو سوغاندي اللي منهم في هذا الكون ala nodidu dali ya tay chumina sukandi li balidu ka fe do kuse doy o kuin ndajuru ba ala de bulu o tiya ba ala bulu ala ni foyti jewla ambi sharia prokura wa ala ka kilibadiya wahdahu wa aklilu la sharika la farangati ala la srashifa farangati ala la davion lalla akilinde wula farangata alala davion maralla akilinde ka marabuka farangata alala ala reddatula la ilaha illa allah farangata alala allah ta'ala mangutula farangande alala ala tuqula laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Foytakum ala chugo ani foytakili ani foyi tekele chugomina aka foyi ni foyi ka foyi tekele. Okay, mana ambi shire kura ya ala ka okili banjenga ala mingilendo farangata ala fabaya ya tay tanuba ala de ye ala ni tanuka mununga ka wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala yashkubela foyi ta'ala kenye la fil ard wala fis samaa. فين جعلك كينك بقول لا فين جعلك كينك بقول لا فب مرباب. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. سنيا فمامي فب مرباب رايس كوبلا وهو بكل شيء عليم. فب أحاط بكل شيء علما. أكدني فب لملك نيل من يدلودي onge ame dande la kadanga nyanga eche ni man fam e ka nyina ma ta tugo fle bani ibat donc a foko ala ka koloshi libe fe beka ibat donc a foko fe be maraba ala budu
iba donc a foko c'est foite jon la hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim c'est foite adamadu mama ni nyedele ka nyena ma fle ka kuta tuko fle iba donc nyena bo ba were be kuina la bemba were be kuina ti were bala mini on tekni onge ay blanguna de ati yere be o de fara ka ba anfa adama na toy ka ba adama madla ala yo de fo melekew inni ja'ilun fil ard khalifa ete koti yere iblamba kundi onge adama do ye blanguna du kolo kokaya tsika fo karaba fo na ala min laka duma ala ka nga kudla ay ala ka boda kai oko ka shire procureur ala kira ka cidinya ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka kishinne ma chama ina ala fa ko jidi ala kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana ala kira somo ana ka sahaba ani ma sona ka tu unno fe chenga fuka tasi al qiyamah sanga silima o ko ni nga soroka wili daka ngoro blasa no ye ala nyesra nya wili dakai nida'u taqwa ala nyesra nya wili daka o de ko ndamne o ya jujoy adli de yo ye askinga yo ye ni mo shifam a motar de yo ye adama de ka ala ko motar o ika ala nyesra ma si hakemina ika ala gashi sigi biso hakema ika ala bato biso hakema onge wa ala min indika nyesna jombulu inma yataqabbalu Allah min almuttaqin ja'alana Allah minhum ala kan faruka awa angele ko ka nyon wele kana ala nyesna ma o ko kam mundugo la ka ala kala hurmaku bunya ta'zimu sha'airillah Allah ta'ala kala hurmaku bunya ya do hangu kuma damnena ngwala be fen la minga dai ninga fen zugandi dilalewna minga dai da fe on sindo rotola o pana ala fe munun zugandi olasa ka horoma da uluka ka tanga dauka ka danvara do ni fen do che o bunyani Allah ta'ala ka sha'iru bunyani ay do munun bunya kateme dondoka aye waleya munu mbuya kateme waleya toka ay yoro munu sugandi kupsa kateme yoro toka sha'airu di Allah ta'ala katamajion o ya ay yoro munu sugandi ko ke akabunya tamajion ka horoma dauka katanga dauka ko madebo o fon mbuya ma munu nulu diskum bisrale Qur'an aya bina foti mana ay ya maruke madamnena ni ala nyesraye ni nga ala kala horoma ko bunya o la horoma ko la ala efe mun bunya ka kudusiya kula kusania ni nyene mai na ya alkaaba o fondoy baytullahi alharam Allah ta'ala kala horoma sokon baytullah kafa alkaaba ko baytullah ko ala kaso misruka idafa nyanadu إضافة تشريف وتعظيم بنيا دمبليدو نتا بي على ديتاي هل يبشي سومينغونو على تدو نبشي مينغونو على تدو كلو كوكانا بي على تي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما كبا كلو ناكونو في بي على تي كلو ناكوكان في ناجورو في بي على تي مين با فلاني يونجي على تدو nga tigiya munun foto fle tigiya kerengerele unde do wala saka fay mbunya jira ana kala horoma jira ana wada to alkaba to wili la ko baytullah wa alaka so kerengerele o mana ango alkaba alaka sha'airu doy Allah ta'ala ka tamanjiyo dodo akalla horoma fembaw dodo femunu ni bunya kaka femunu ni sanya kaka alkaba yudu doy
ani femunun lombe alkaba kula kabini batula ani lahoroma kula alkaba na tamanyon onge ado ni tara hiji alkaba na tamanyon libi hiji barake idante alkaba mununi ko wero bala sha'airu wero bi ina sa'yuke bayna as-safa wal marwa awa ina tamina ina maqamu ibrahim ina rakam flasili unanyo ana sha'airu femun lido alkaba na anno kangu la horomakum lon be alkaba la ani alay lamini yere minke ay lamini min tanga kafara alkaba ka alay lamini do tanga kafara alkaba ka magay baganti fa o kono toydi kungo sugoti fele o kono o jiriti tige magati ko foyda o harami o kono fen mate maga foyda o ede bini yere nyini ngasa ni ma ala ko fam e ko kuma muna he yo ala ma fe be daga ya dugolo yoro do ay alay tanga do di dannunga kano wuli de alay horoma do dannunga kano wuli don baw ko ni ye halakili fle tarikula mami halakira Allah ta'ala ka fembu ya ni ndoyali kama de ka tan ma halakitala alay fem mbuya ka fo aka gashi kana sinima mamunu yo otanachi ni tariku fle o de ma halakili ka tan ka te ma alakuta nona bek samuda ka umena ala sosolo be febeke ka kuma mina ala yi nyame blaika na ka chide kuma ko ni ala ka nyame di kuma nyame to yi jundai be ala tay nga tiya kerengere linde dara ni nyame nga ala ka nyame kerengere lindu Allah ta'ala ka kaba ko fendu akana to aka toro ka sa to kumbe na ala ko tala de kumbe flanga fuyala o ye jurumu bela bele kumbe kafriyala o ye jurumu bay kumbe fen jamange na fen makula folode o ka halaki ma fo kafriya sindala de ma fu ka flanga fuya sindala de ma fu ka kira soso sindala de nga sababu jonjo qur'ane yi mi fo ma me na wi nyame soko kangar daru yi nyame mina koni ya alaka nyame akana to aka toro kasama yo so doro halakinana man yakili to la de alaka horomaku alay tanga da femunga ni kibi tanga boka ala bi halakide e malik ali a dobu kyan rekani wati nuna ote krawtle ote wati jangwere mama wulla kangwara da ku faka tanga bo qur'ane ku ka ala ya bahlaki mama wulla kwa ba ala kira doya ala ya bahlaki mi musoro ma note ala nodu ala kira sallallahu alaihi wa sallam mama wulla qosaina ku bi dangare ala kira sallallahu alaihi wa sallam ka kunna luma yake ka jira ko foite abekara nyana antna na sigoka abekara nyana ala ya mabbe halaki to ko imbete de abeti wana alaka la horoma ku bawdoy alkabay ala re alkaba ko fo ay yananga suma ango ayala mambo la horoma fo bunya قرآن النسون نوي ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب كنت سكون على الدنيا على يسرين بدسكون ودب ما بلاك هرمكو بنيا إما إمام نكلم من يتتي إمام على كتتي وتفوي بنيا أما هو بيد وكم قلت القرآن كله وكم قلت على مكانه وكم قلت على كرب مكانه alkaba mambu bulu dumbashi mambu bulu mago te foila ala yesrayen ndanya duskuna de baki limaniyan ndanya duskun cheni o de ba se jom ko tani duskun kay ndoro ala ka horomo be boyay bulu
ala yefemu mboya lube boye abe god skun ka ala insane ya rabbi ala kan fara jama kuluka bana o ko fesa ala yere alkaba ko fo ay ni qur'an ayay inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkah kika don so folo folo min blala mqawi ay lil ibada li ibadati Allah ala batulikama so folo folo min blala dum kolo koka li ibadati Allah ala batulikama mqawi lalladhi koye soinde sommi bi Bakkah na be maga ina fo ama fo maga da fo rabbakadi o Bakkah Makka ko nimbe fo tuko kan hala en refa dugu do be ya to fo tuko fla bala abe ya to abe kam dugu kele dem okay e ba nipta o matije donge ka ko shinyere la nipta nyono do ko dugu do be sirafe do ko aba marakala do ko ama kirangu abe ya to okay do ko marakala do ko kirangu fla be ya to mana Bakkah o maga fo tuko wore na maga inde ko do alkaba fle maga yimina ko somin fle maga ko de so folo folo ko ni ngma ngera ka yahudiya ko kuma do de jabi kuma mina ni koro yele mana ka bobetul muqaddas la ayo foya ka koro ango alkira sallallahu alaihi wasallam ana no femo ye kalutan ko ke be seli ku nyeshi misri min fle Palestine ni kele ba no fe ko be seli ku nye de shiyema no betul muqaddasi o kun gadi yahudiyo daka o kun yahudiyo wede ka yorobay ko yorobunya tadu islamu fana bunye shi ni ala ka ya marwi islamay damne na kalutan ko de ka wala o kuma mina ni ayan na jigin ka fa ala kirama sallallahu alaihi wasallam kwa ka koro yele maka nyeshi alkaba ma ala ya don ko kun gadi alkirere ka daka yahudiyo ka la kuma kunjara ko anya fo an ya fo ay wo tete kirai wo abike ngalo di daire e ma yo koronda anaka mobudu bu nye shonda de ma la bi man te menin chama mu yeshi be tum qaddas tafsiru kala do ko ku yenin fo alkiram ko pana alkiram ba nata akan yeshi alkaba manga kuma ya marno mamna ala na ya marudi ko aka yeshi ma wi kuma wore fo o kuma itika ala ko ke kuma kilin da kafiri da ku anye shama kuma mina ya lagushi ko nye anye shunu ka uluta ma ko nye shinyoro tabu kuma mina wayu jigina ka kwa ka nye shi alkaba ma uko ko kirate imai ko nte ko nabi ma benye shinyoro de kunye ko wani ne so folo folo ala batu so folo de betul muqaddasi yahudiya ka kuma na ko kuma nabi man de mene be bi nyeshi yande ma e ma ya le tafla ay nyeshi mero re ina re aya fo ay ngon dai nabi ma ay nete nabi ma be nyebi shi yande wada to ala qoron yele mani fo mi ge ako kitabu dungu ba donc qoron yele mani ko chendu ba donc ala kira ma ngalu mboy re yoro ba donc ala kay amru o ko ala de fleka yahudiya ka o kuma kokari tafsiru gafe do yo sebe ya fo li mi ge ko bitul muqaddasi su fo le ala ko te su fo le de ange amaka unyena akena minyena ala de shere fe beka foi maka ala ko ale de abeka bekera nyena ki ka don so folo folo min blala mo ya ala batuli kama o tabit muqaddas de o ya alkabadi inna awwala baytin wudi'a lin-nasi alladhi bi Bakkah mubarakan kowa sodo so mina here kacha وهدى للعالمين كاندا دو جيماي اوكي شاندو دري ما كاندا بوراي كجيما بلا سر وما ارسلناك الا رحمه للعالمين انا كو سو هيره مد اهيره كاتا بركه بسوي اكفسا كاتم بيت المقدس كفسا دوي ني على رك الشريعه يهودو مقارنه من نيو تايم فوكو فسيا على كوكو ابي على ديك لا هرما يروي من غفسا افلك على كرب وينو دي نو يالكابي mana susol teb
bli tarikula aslama ya kuma ɲɛfɔ yɔrɔ si la k'a fɔ ko alikaaba de ye dugukolo kɔkan ala bato so fɔlɔfɔlɔ ye bi nasul qur'an o ye qur'an yɛrɛ ka fɔli ye kana ala sɔrɔla ka so in majamu kafaru kan ko fihi ayatun bayyinat ko aya banginenw tamasiyɛn banginenw ala ka bonya bangi siraw k'olu caman bɛ so in na kɛra min ye ala ye kelen t'a tɔgɔ ma a ye o kabako n'o lahɔrɔmako ni ala ka bonya jiralan kelen da ayatun bayyina ko maqamu ibrahima jɔyɔrɔ o b'a la maqamu ibrahima ye jumɛn ye o ye ibrahima tun b'i jɔ fara min kan a kɛtɔ ka alikaaba jɔ komi na ni an bɛ so jɔ ni so tɛmɛni i bolo kundama kan i bɛ safo bari kɔrɔ ye i bɛ fɛn dɔ ɲini ka yɛlɛ o kan walasa i ka jɔli tɔ kundama si ibrahima alayhi salam k'a to alikaaba jɔli la tuma min na ni kogo bɛna tɛmɛ a kundama kan a ye i jɔ fara min kan ala y'o fara in kɛ kabako de ka d'a kan fara jala ibrahima sentigɛ fila de corona fara jala kɔnɔ k'a nɔ k'a la k'a senfura fila nɔ kɛ fara la i komi n'i y'i jɔ bɔgɔndoro kan i sen nɔ bɛ bɔ a la cogo min na tafsiru gafe dɔw ye mankutu dɔw fɔ farako in fana na wallahu ta'ala a'lam ko fara in tun bɛ kɔrɔta n'a ye de a mago bɛ yɔrɔ min na ka gɛrɛ n'a ye ko o yɔrɔ la ka baara kɛ komi tɔgɔ ye di ka fara in kɛ automatique ye ni ala ka sebaya ye fara in yɛrɛ de bɛ kɔrɔta n'a ye a mago bɛ hakɛ min na ka baara kɛ tafsiru gafe dɔw y'o sɛbɛn ko fara in o de kabako fara kun don ala ye kabako de k'a la komi kabako tun bɛ musa ka bere la cogo min na o de y'a to yan ala ko maqamu ibrahim ye fara in de ye ibrahima tun bɛ jɔ fara min kan ka alikaaba jɔ ala ye fara in kabakoya fɔ hali sini a fara bɛ alikaaba kɛrɛfɛ a ɲɛ bɛ vɛri bugulama min turulen filɛ ye fara in de lasago b'o kɔnɔ ye fara in de lasago b'o kɔnɔ ye hali sini ibrahima sentigɛ nɔ in tɔ b'a kɔnɔ ye a bangin tɛ komi a cogo kɔrɔ nka a nɔ b'a la ye ka d'a kan fɛn kɔrɔba don maqamu ibrahim a ko bɛ alikaaba la a ko man dakhalahu ni maa min donna alikaaba kɔnɔ mana don alikaaba kɔnɔ mana don a haram kɔnɔ kana amina i kɛra maa danayalen i kɛra maa hakili sigilen ala y'a haramuya maa si ka tɔɔrɔ kana si ma n'i donna alikaaba kɔnɔ dɔnnibaw ko k'a kɔrɔ ye nin de ye k'a kɔrɔ tɛ ni i donna alikaaba kɔnɔ foyi tɛ se ka k'i la hali saya tɛ se k'i sɔrɔ accident tɛ se k'i sɔrɔ tɔɔrɔ foyi tɛ se k'i sɔrɔ k'a kɔrɔ to yen man dakhalahu kana amina k'a kɔrɔ ye ni maa min donna haramu in kɔnɔ a y'o tigi danaya a kana to a ka tɔɔrɔ ka s'o ma ko ala ye hɔrɔma de da a kɔnɔmaw kan ni nin kuma in ye k'a kɔrɔ de y'o ye ka ɲini diɲɛma fɛ ya ye ne ka yɔrɔ tanganen maa kana se maa ma a yɔrɔ la maa ka tɔɔrɔ kana se maa ma ye ko n'o tɛ n'an ma faamu ten n'an ko de ko ni min donna i danayara ka sin ka kuma forobaya k'a fɔ ko foyi tɛ se ka maa sɔrɔ alikaaba kɛrɛfɛ a tariku dunna kasaraw kɛra mɔgɔw la k'u to fo alikaaba kɛrɛfɛ o kɛra ka kɔrɔ hajjaj bin yusuf ye mɔgɔw kiru ni manjani k'u to alikaaba kɛrɛfɛ ka dɔw jogin ka dɔw kasara kosɛbɛ mɔgɔ dɔ fana y'a kɛ ka kɔn hajjaj ye wa hali an yɛrɛ ka kɔsala tariku la tɔɔrɔ bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ k'a to fo alikaaba kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛ ala k'an lafiya ka bɔ a la o bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ min ma nin kuma in kɔrɔ fɔ ni dɔnnibaw kɔ nin kɔrɔ fɔ cogo ye e n'a fɔ aa ko ni min donna a kɔnɔ o danayara ninnu filɛ o sale filɛ fo alikaaba kɛrɛfɛ ninnu filɛ o kun cilen filɛ fo alikaaba kɛrɛfɛ o bɛ se ka kɛ bɛɛ n'i sa yɔrɔ don bɛɛ n'i sa cogo don bɛɛ n'i sababu don wa man dakhalahu kana amina dɔnnibaw ko k'a kɔrɔ de ye a ka mɔgɔw danaya a ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔw ma maa minnu bɛ alikaaba kɔrɔ ala y'a ka dunanw de ka hɔrɔma ɲɛfɔ yan k'a kɔrɔ de y'o ye a ka tɔɔrɔ kana se maa si ma
abko ma alkira sallallahu alaihi wasallam domina ay maganda ile ma yoro do cité akoni ma min dona kaga dat ko adala fa huwa amin ni ma min dona abu sufyan fi fa huwa amin ni ma min dona alkaba kono fa huwa ayoro do cité koni min dona idana yara okoray ko fente ke soray ala kallat ke kono akoro to yo akoro de islamu ka torot satigi mabli may don boko ko akoro indi wallahu ta'ala a'lam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ألسر لك من تقول أقول لله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. هاي منك كمدة تقول ako hiji wajibi moka mogod me mu'minu de ko adaka madola qur'ana ba foko mogo akambe mu'mini de ba akande mogo bema wa mu'mini re de mogo ko atobe fui onge ako hiji wajibi mogo ka walillahi ala an-nasi حج البيت من استطاع إليه سبيلا. أكو هجي واجب بلين أسلام جوسيون دودو أسلام نونغون دودو فردادو ناكا دينيتي هجي فرداي نا سبيي ني ماكي إكا أسلام دفع بالي سيدا على مدى أنغان جاتولي niji sebi ngai masonga hiji ikaslamaya se umma dafa de ikaslamaya nongo umma dafa kada ka alkira sallallahu alaihi wasallam akwa islamaya jombe fenduru minga aya kuma kunje ni hiji da adunai ko mana hiji wajibi mkoka ni mami nya se soro man istata'a ilayhi ni hiji ko nyala yo fok ma be sedi tukura ala famay je be ka yoro kilingere kata batu kilingere lingey be adon ko te ko noy kerami ga ala yo ko de lo istita'ala ni sirakata na se masoro awa gashiti la de ngana se ko mbiye wajibi bledo se insa ala kira yo faga di sala ko se de ni mami yela ngambe mara kazadu mara ko bana de se oye afolo fochwe ga bitay men ni mami ni avion passé soro ka sokono blata soro ka blanguna soro ki kunda maganga mana tama wajibi ala de avion passé au bibulu awa ibin min do ka debala yani kana obey ibina doni min blay kuna kata tama keno yo fana bey o bana hiji nyinimbe otife o ko ngani mami woneti hiji neta nyere ala ma fa ayala ko ni mami ma hiji de ay wele kana hiji manga kuma labana ko ni mami gafriya akoni min gafriya ko ma ala ko ngarle do kabo jema bema e hijirawo mo bi hiji era ma hijio hiji ko be mun ngono lu ere bete ka place so sanwo san hiji bete akana kanyana kwa ma hakami hiji la ko de jama hiji la yini ba bede kella we magan jamana marabaw ye labe minke were a ye ka fo am siga mamin bismillah jamam bi kuya no o entretien bambulo o labe bambulo kene bambulo o yeni hakay bu soro ko hakay de tlatlas la me jamano ni nyonche ma chama den galamaw tiji ko jamayo de no tani srabla
Islamo ni maganja ko ni mama psika na ukana atikuye de tukude onge ma mun kunda yi nga ubla yorati soray tukuyi ko yimbe labetandi ka laje nyine ma million fla am suko de labeke jati minawla adama de jati minawla de bi kuya o bana bo de labeke ko kasroko million fla in tlatlas la be jamana ni yonci ka sanga aka jamana la me jati da chayamba o de atonya fi na kadi hiji na mandi toya nta alkaba ko ni fen ala ya bunya ka kanu do islamula wa kuma ni ye ko alkaba kanu tila siga yere la de tamashin mande de ka islamay magan kanu fuital alkira ka dugu kanu fuitala ale ko nga konje ke europe awa dubai france canada nta konje ke canada nta sanjita me ko ko abta umra ke madina ita me abada ko abta nyada alkira ka dugu ka sallallahu alaihi wasallam ita me abada ko abta nyada maganga aslamo ban fere aslamo wartu ban fere u ka konje ke europe u mana fere kuma bu kunda kafiri jamana doka u mana fere kuma bu kunda plage da doka ay bito lati sa kuma foko bita cien kabibi wuli jamana waro plage da kama fite yambada resorobli jebe te de ko ebe wuli bita fo canada bita idamu bita ye hotel ngaro la nga domina na ete hali ya hotel winyena adobina anga sabalde na da madini ala yen no yakiye kala barkada wallahi ni kira ala barkada lay kuy mana laban chugo inni lafiyale ni na foloti ni hera ki kan na folola ni korola ki dese ki sigi ko ete tasarrufu kala bli inni lafiyale ni famado ni korola na fanga bana inni lafiyale ni dawlado ni sigira ko mo wina ni ko inni la amana ke fe wada to ala ko min dirama ngala yinunda ngala hara yina mbulu fewna ni ko nyuma unde kenai ni ko imbana ko numbe bina bawo ame ko la beba ima ko kataka bwebulu wale kataka bokola ambeski mbe ko fla dola kilingono ko era de bana atigi lefle walma ko tigi era tara ko dirama waroma nin fla dola kili adama de kilingili beski mbe ko kono nyina ma yakobela okuma ni okobe sina kuma mina ikake kanye yake kanye imana koroki sigi ki deje ni bi lafiya era toro wala mama ni sigi kay kede ku avion ta ala kota kama ere ku avion ta kam so invité ku ka passer bo kata million nama do la kana toro wala mama na sigi ki mirola yado hali teslamay kan yi shi to ke kashila sa kashi bato de bisa ala yen sana kashi te foite duzu kashi mone de bi fa kada ka amta wardo bita bi mo fe ka tachi ni yo wardo do ala kula ne rabi sra do ka na chayima ni ya do ala kula jetim ne do ka voyage kila ta million bisa million binani abto chien o mba fo ka da hakela de an hakli bi se mi ngoro enfant dan jamana enfant nan nama hakli bi se mi ngoro mbo defo million bisa binani to chien aka voyage kila asara ni mauma celibat sur ya tota ni mama ye million bisa binani do fa ndauna ni mi chugo do adugo bi chaima onge adolla ba dugo ke to laba kan ni danga alaka aklimandam mana ay to anga ambulu fe anga do alakula do kana to fo ko ne ko ni nyuma ya chara ko adugo mai made aha bi kuma do foti temeto do bo tako kesebe ana ka ta do nyana ko ne ko ni nyuma ya chara ko ma ko adugo bi hal ni adama de dugo ke to yi danga o tige danga yo ala bo fam ala ba do bi ba diskuna mana ala ka kilimandam ala ka anshi do ala ko dafe ala ka nga soro fe ndo ala ko dafe ala ka nga wati do ala ko dafe ala ka mbalo aslama yaka ala ka mfatu liman yaka ala ka laba ngonyu mandi ama
فتنة من بيجين لبالا على كبودك أنيولا على كان كشيكا أنغولوشي على كبودك أني على كان تلومجين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.